y'a yira k'a fɔ ko ni ko ni sigi tɛ bɛn kasiki doli ko na jagoya Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Desanburu kalo min natɔ filɛ jateminɛw olu bɛna daminɛ sirabankanaw la ni kasiki ma ye motobolila min kunna o ka ɲangili sara o bɛna kɛ sefa wari 600 ye. An ka dɔn k'a fɔ sariya kula min talen filɛ a bɛna don ba la janvier kalo nata san 2023 kɔnɔ. Mariam Kuyati, Bamako, VOA Bambara. A yirala k'a fɔ ko Bayangara mara la bin kɛra dugudeni 2 kan fɛn min ye Calabu ani Kasugu o dugu ye. A sen fɛ ko mɔgɔ 3 fatura ani fɛnɛ u tilala ka taa don fɛn min ye balomara jiginɛw ani magasinw ye. Tijani Wedrago, VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Bayangara bɛ a ɲɛfɔ. Ɲɛnen don kosɛbɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na dugu jɛko 20 dangarawalew bɛ kɛ k'a ɲɛsin togodaw ma. Nin kunɲɔgɔn laban na dangarawale 2 kɛra k'a ɲɛsin dugu 2 ma n'o ye Calabu ale ni Kasago Sege commune kɔnɔna na. Dugumaw ka sirila dangarawale tigilamaw nana fitirimagɛn waati ne kana dangari kɛ k'a ɲɛsin nin dugu 2 in ma. Mugucikan kɔni bɔlen duguma kɔni caman carila ne ko u yɛrɛ ɲini. Cɛ malifatigiw kɔni olu donna dugu kɔnɔna na ne ka sumanw bɛɛ lajɛlen jeni ale ni ka feerelikɛyɔrɔ olu jeni. U tilalen o bɛɛ lajɛlen na u ye dugu baganw fara ɲɔgɔn kan ne ka duuru don fiɲɛ na. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ nin dangarawale tigilamaw kan duguma kɔni caman kɔni kɛmɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya o ɲɛsiranya kama. Ka yirala k'a fɔ ko maa 3 bɔɲɔgɔn ko olu bɔnɛna u nin na. Hali sisan lakanabaliya Bankasi marabolo kɔnɔna na ni novembre kalo y'a san 1 taamakɛla dɔw worokila kulu malifatigi dɔw fɛ Paru ale ni Sɔngɔnbiya cɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ ni maa wolo kelen ninnu kan wa u musow olu kɔni bɔra k'u ka damakasiw n'u ka nisɔngoya yira ani ka yira Mali camancɛ fanga fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u cɛw bɛ se ka labila cogo min na. I ka dɔn k'a fɔ taamakɛla ninnu yɛrɛ u kun bɔra Bankasi u kun dalen bɛ Bamako de kan waati min u sera Sɔngɔnbiya ni Paru cɛ kulu marifatigi dɔw kɔni y'u ka bolimafɛnw lajɔ ne ka u bɛɛ lajɛlen woloki ka musow labila. Tijani Wedrago, VOA Bambara tɔgɔ la Bajangara marabolo kɔnɔna na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw k'a fɔ aw ɲɛna halisa Kodwarkaw fɛ yen nɔ Abidjan a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ani fu kan. Gawo a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ani 1 kan. Tumutu a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan. Banyangara a b'an sɔrɔ radio Uruna kan fiɲɛ turukala 93 ani 2 kan. Ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan in na sanfɛ siraw fɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan nin waati in na www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook, Instagram. Je tenais donc à ce qu'on se parle de façon franche, que vous compreniez ce qui se passe, là où nous sommes et vers où on pourrait aller.
Ni ye Burkina Faso ka lunatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye Capitaine Ibrahim Traoré ale ka sigi ka fɔ nlon ni politique jɛnkulu ɲɛmaaw ye ani fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ɲɛmaaw n'an ko organisation de la société civile yaasa ka se ka olu kunnawolo faso yɛrɛ taabolo kan lankanabaliya sira kan Ibrahim Traoré tiɲɛ gosi o bɛɛ ɲɛ kan. C'est peut-être parce que aussi il n'y a pas eu de langage de vérité. A bɛ komi i n'a fɔ tiɲɛ gbɛlɛn ma don fasodenw kulora ka taa jamana yɛrɛ taabolo kan o le kosɔn maa caman t'a lɔn an bɛ baasiba min kɔnɔ lankana sira kan. Dans laquelle nous nous trouvons. Est-ce que tout le monde est conscient que le territoire est presque perdu? L'armée a été infiltrée. Majugu donna an ka finitigiw cɛma k'a kɛ sɔrɔdasiw bɛɛ ka kɛwale bɛ bɔ u ka yuruku ani u ka sɔrɔfindumu ni politiki jɛnkulu dɔw ye. Depuis très longtemps. Je vais vous dire ce soir où est-ce que nous en sommes. Bi ne bɛna fɔ aw ɲɛna anw bɛ yɔrɔ min na ani anw bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na o tɛmɛnen kɔ bɛɛ labilalen don ka se a ka baara kɛ jamana yɛrɛ ɲɛsira kan. De son action. Mais j'ai marché à travers une partie du Sahel. Je ne dis pas rouler, marcher à pied à travers le Sahel. Donc j'ai pris le soin de bien voir ce qui s'est passé. Et je ne suis pas sûr que ici vous l'avez fait. On a tout fait pour abandonner certains peuples à cause de nos intérêts égoïstes. Comme jusqu'aujourd'hui, on n'a aucune pitié pour l'autre. Nous avons toujours le slogan que c'est un pays pauvre. Vous êtes bien conscient que le pays n'est pas pauvre. Ce n'est parce qu'on est méchant. Les jeunes n'ont rien à faire. On a des terres cultivables. On a de l'eau. Comment on peut ne pas vouloir faire quelque chose pour eux? On n'a rien fait. Rien. Posons-nous les questions. Nous sommes responsables du malheur qui nous arrive. N'an ka kɛwalew ani an ka jogojuguw yɛlɛma lon dɔ an tɛna se ka nin bonsumanin sɔrɔ ka se ka to ka ɲɔgɔn filɛ dɔw tɛ se ka to ka sigɛn ani dɔw bɛ dakabana nɛɛma kɔnɔ o danganen tɛ. Capitaine Ibrahim Traoré ma kuma musalaka a ko ko min bɛɛ bɛ kɛra faso kɔnɔ o bɛɛ ye anw nɔ le ye a ko n'an m'an ka kɛwalew yɛlɛma min bɛna kɛ u ka jugu ni min kɛra ye nka a y'a yira ko ni bɛɛ y'a jɔyɔrɔ fa a ka di Ala fɛ sini bɛna fisaya an ma. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. A ka kumakan senfɛ jakanso dɔ kan l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ n'a bɛ wele ko World News. Mike Pence l'Amérique jamanakuntigi dankankɔrɔ ale da sera wasabulon dankarili min taara ka ɲɛsin a ma janvier kalo la san 2021 na o ma ani kumakan minnu tɛmɛna ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛla la. Modibo Dambili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a koɲa kan an ka lamɛn. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan kɔrɔ Mike Pence ko ale y'a jɛlen fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Donald Trump ko o se tɛ ale ye ko k'a yɛlɛmɛ don Ameriki jamana ka kalata o ɲɛmɔgɔya o jaabi la ko falen ko o se t'ale ye mun kɛra san 2020 wagati ko Donald Trump a y'i sinsin a kan ko Mike Pence a k'a kɛ ka da kan kuma sabatibali minnu fɔra k'a fɔ ko suɲɛli kɛra ko a k'a kɛ n'o ye nka u k'a lajɛrɛ dɔ la nin don Trump ye a fɔ a kokɔrɔ donbagaw ye ko Mike Pence ko a bɛ se ka nin lahala in a bɛ se k'o ta a ko Mike Pence kan ka nin kɛ anw ye ko wa n'a a m'a kɛ ko nin bɛna kɛ don goman ye an ka jamana ma Donald Trump a ka kuma la Mike Pence a ko siɲɛ caman ale ka lakana tigilamɔgɔw u y'a lajɛ k'u bɛ bɔ n'ale ye Capitol kɔnɔ nka ale ma sɔn ka taga Mike Pence a ɲininkala fɛnɛ Donald Trump a ye u ka sɛbɛnni min kɛ tweet kan nɛgɛ ɲɛ 2 wagati tɛmɛnen ni sanga 24 ye mun kɛra janvier kalo tile 6 mun b'a fɔ ko Mike Pence ko a dusukolo tɛ a la ka fɛn kɛ a ye mun kɛ a ɲininkalen fɛnɛ tugu n'a sɔrɔ ko Donald Trump kan ka i kanbɔ tuguni ka kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ye a ko Ameriki jamanadenw de bɛ se k'o jalatigɛ ko ale kɔni hakili la suga ɲɛnamaw bɛ se ka kɛ donna nataw la a ka kuma la o kɔfɛ républicain ka waribatigi n'o Donald Trump a ye layidu ta ko a bɛna kunnafoniba dɔ di a ka so la Mar-a-Lago ni ale bɛ Floride bi nɛgɛ ɲɛ 21 wagati mun ali n'a kɔnɔna ko o tɛna kɛ balinako ye
mɔgɔ caman na bɛ sɔn ka a kanubagaw caman nisɔndiya. A ka bilasiralikɛbaga Jason Miller ye layidu ta ko a bɛna kɛ kuma ye kuma mun labɛnnen don kosɛbɛ wa a dalakɛɲɛnen don mun kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a kanubagaw bɛna kɛ a kɛrɛfɛla la ni a ka tanuni sɛbɛnfura ye. Donald Trump ni ale dɔnnen don k'a fɔ a bɛ bali ka kow kɛ kɔni kɛlen don ka hakilila ta kabi kalo caman ko a bɛ sɔn k'a fɔ ko a b'i kanbɔ tuguni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. Mun n'o kɛra o bɛ sɔn ka yɛlɛma caman don kow la. Ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye. A y'aw sɔgɔ VOA kan yasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tɔlɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tɔlɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka an tolon k'an sewa ni tɔlɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. Duniya sɔrɔkɛla ŋanakɛla jamana marakɛlaw tɛ ka kan kelen fɔ fɛn min ye Rusi ka binkani ye Ukraine jamana kan nka u bɛ fɛ ka misali gɛlɛn di ka kɛɲɛ ni nin kɛlɛ nin ye. Senemu Keita. Laseli bolodalen dɔ yera Associated Press ka kunnafonidiso kan min bɛ sinsinni kɛ Rusila jamana ka dankarili la Ukraine na nka laseli nin b'a fɔ fɛnɛ ko fɔngɔɲɔgɔnya dɔw bɛ ye ka ɲɛsin gɛrɛntɛ minnu bina Rusi jamana kan. Laseli nin y'a jira fɛnɛ ko G20 n'o ye duniya jamana setigiba 20 ka ɲɔgɔnɲɛba ye k'o tɛ kɛnɛ ye ka lakanako kumaw ɲɛnabɔ. Ameriki jamana ɲɛmaw ko Biden ka taama b'a jira ko jamana belebelebaw ani jamana fitininw bɛɛ labɛnnen don ka Rusi jamana jalaki. Laseli dɔ senfɛ jabarani kan President Volodymyr Zelensky ye weleweleda kɛ jamana tɔw ma k'u ka gɛrɛntɛ sigi Rusi jamana kan walasa kɛlɛ ka jɔ. Kɛlɛ mun ye Ukraine jamana tonbonya kalo 9 kɔnɔ ni ka da la dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛya ani ka taji sɔngɔ gɛlɛya. Rusila kokanko ministri Sergei Lavrov ye Biden ka marabolo ka ŋaniya la gosi min ɲɛsinen bɛ ka gɛrɛntɛ sigi Moscou kan. Mr. Xi n'o ye Chine jamana ɲɛmɔgɔ ye ale y'a jira ko duniya sɔrɔ siraw man kan k'a ɲɛsin kɛlɛ lahalayaw ma. An ka kan ka ko bɛɛ kɛ k'an kalan politiki ko ɲagamini na mɔgɔw ka da dumuni n'u ka taji sɔrɔ ko ma walima ka mɔgɔw ka dumuni ko n'u ka taji sɔrɔ ko kɛ kɛlɛkɛminan ye. A ye nin fɔ laseliba yɛlɛmali dɔ senfɛ. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Ni ye Korosimi Tarawele ka bɔ Segu Kura Segu. Senantolanta bunagun kan diɲɛ kuru kara ɲɔgɔn danba Coupe du Monde Qatar 2022 sɔni a bɛ daminɛ kari nata don novembre kalo tile 20 san 2022 an bɛ taga Wagadugu. VOA lasigiden Kader Traoré kumana Cameroun cɛdenw kan minnu tɔgɔ dira degeli karamɔgɔ Rigobert Song fɛ. Cameroun senkɔrɔmadodoba dɔw ma sɔn. Kabi arabalon tɛmɛni Cameroun ka senatulontan degeli karamɔgɔ Rigobert Song ale a ka senatulontalaw sugandi minnu kɛn ka taa Cameroun jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde san 2022 natara Qatar jamana kɔnɔ. Nin jaraminɛjara 26 ninnu cɛma Cameroun ka senatulontala ŋanaw bɛɛ bɛ i n'a fɔ Vincent Abouakar, Zambo Anguissa, Eric Massim Choupo-Moting, André Onana, Collins Faye, ana ɲɔgɔnna dɔw wɛrɛ. Ni lisi nin kɔnɔ senatulontala minnu bɛ Cameroun yɛrɛ jamana kɔnɔ n'an b'olu wele ko locaux olu ko damadamani fɛnɛ bɛ yen. Robert Song bɛ nin ɲɛfɔ an ye. Les joueurs locaux aussi qui sont à féliciter. Senatulontala minnu bɛ Cameroun jamana kɔnɔ foli kɛ ka se olu ma. Sabula olu dɔw bɛ anw cɛma ka taa Qatar jamana kan Coupe du Monde. Maa dɔw tun b'a miiri k'an tɛna wele kan di olu dɔw ma. Nous sommes dans la continuité de ce que nous voulons faire, donner espoir à la jeunesse camerounaise qui a choisi de faire ce métier. Wa Cameroun jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnyala minnu sigilen don Wagadugu olu bɛɛ ma jɛni ni senatulontala sugandini ninnu ye. Marius ye Camerounais ye min sigilen don Wagadugu kabi san damadamani ale ko surafɛndenmu ko dɔw bɛ sɔrɔ ni lisi nin kɔnɔ. On n'a pas respecté le niveau de la compétition. Ne ka hakilinatara an n'u yɛrɛ ma Coupe du Monde bato ni nin lisi nin ye sabula n'an y'a filɛ an b'a ye ko an bɛ se ka sɔsɔli kɛ a yɔrɔ bɛɛ la. An ka degeli karamɔgɔ bɛ i n'a fɔ maa kun sanni min ye u bɛ latigɛw le ta ka di ale ma. Senatulontala dɔw sugandira minnu jɔyɔrɔ tɛ Lion Indomptable Cameroun ka jaraminɛjaraw ye o senfa ka se Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ yɔrɔ min na u bɛ n'o ka degeliw dafa ka sɔrɔ ka taa Qatar la. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Halisa Cameroun cɛdenw ka ko la
minnu bɛ Cameroun jɔyɔrɔ fa Qatar kɛnɛ kan. Nama Jara VOA lasigiden Dakar ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka labɛnw kan. Jules Tap VOA lasigiden Cameroun ale de ɲininkali kɛ France kan na. Waraw ka kapiteni n'o ye Vincent Aboubakar ye a ye Cameroun drapeau lawuli tolantan kɛnɛ Omnisport la Yaoundé yanni teriya tolantan in ka damina u ni Jamaïque jamana cɛ. O teriya tolantan in nfaya dira jamana kuntigi Paul Biya ka baarakɛɲɔgɔn dɔ de ma n'o ye ministre Samuel Mvondo Ayolo ye. O senfɛ Cameroun senna tolantan ndege karamɔgɔ Rigobert Song y'a ka tolantanna 26 minnu sugandi diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana la y'u ka lisi bɔ kɛnɛ kan. An ka Rigobert Song lamɛn. Dans le staff avons parcouru tous les ne ni jɔɲɔgɔn baarakɛlaw an tɛmɛna yɔrɔ bɛɛ la ka ɲini ka lajɛ min bɛ bɛn an bɛ min ɲini nka an b'a fɛ ka min kɛ o de ye an bɛ taa ni baara min kɛra ka kɔrɔ ka Cameroun sifinw lajigiya minnu ye nin baara in sugandi. Nous voulons faire donner espoir à la jeunesse. Cameroun tolantantɔn in kɔnɔ minnu sugandira diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na mɔgɔ 24 bɛ tolantan kɛ kɔ kan ani 2 bɛ tolantan Cameroun jamana kɔnɔ n'an b'u wele joueurs locaux nka Cameroun faaba la fo ɲɔgɔnko kɛra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. L'absence de Ngando dérange. Ngulu seul ne peut rien. Ngande tabaliya ye mɔgɔ tɔɔrɔ. Ngulu kelen tɛ se ka foyi kɛ. N'an tun bɛ se ka Ngande wele tolantantɔn in kɔnɔ o bɛ ɲa tiɲɛ na. A ma jɛya ko kulun de bɛ Michael Gande nɔ na kɔfɛ tolantanna wɛrɛw bɛ yen an ye minnu sugandi n'an t'u dɔn fɔlɔ. Ni dege karamɔgɔ dalen b'a la ko Ngande nafa t'a la tun tolantantɔn in kɔnɔ kunkanko b'ale yɛrɛ de kan bari ale de ye ɲɛma ye. Tuma min ni Cameroun ka wara mɔgɔ 26 tɔgɔ fɔra dege karamɔgɔ Rigobert Song ma sɔn ka kuma a ye tolantanna minnu sugandi. An bɛ waati min Cameroun jamana kɔni ma sebaya foyi sɔrɔ a ka teriya tolantanw na. Cameroun ni Suisse, Serbie ani Brésil dun de bɛ kulu kelen kɔnɔ. Joseph Valéry Fosso ye kunnafoni dila ye farikolo ɲɛnajɛ kan. On a pris 2. Anni Uzbekistan ye tolantan an bugura celu 2 Kore ye celu 1 do an na an ni minnu bɛna tolantan u mana kɛ cogo cogo yala an bɛna tolan sɔrɔ ka ɲa wa feerew ka kan ka ɲini an ka taa ɲɛ tuma min ni tolan bɛ an ka daga kɔnɔ i ma se ka fɛn kɛ i ni tolantan dɔgɔmaniw cɛ yala i bɛ se ka tɛmɛ i ni tolantannabaw mana bɛn wa yanni diɲɛ tolantanba in ka daminɛ Cameroun waraw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ wɛrɛ kɛ. Augustin Simon ye Cameroun jamana ka dege karamɔgɔ ɲɛma dankan ye. Tolantan wɛrɛ bolodara ani Panama cɛ nin kalo tile 18 wala ne hakili la an bɛna waati sɔrɔ ka baara kɛ yɔrɔ dɔw kan. Nin diɲɛ tolantanba in Qatar jamana na bɛna kɛ Cameroun jamana siɲɛ 8nan de ye diɲɛ tolantanba kɛnɛ kan. Cameroun jamana sera quart de finale la diɲɛ tolantanba la Italie san 2000 ani 1990 1990. VOA Bamara tɔgɔ la Kader Traoré Wagadugu, Nama Jara Dakar, Jules Tap Cameroun ani Siaka Traoré. Waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ an'a lamini na. VOA Afrique. An balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na kunnafoni ninnu farala ɲɔgɔn kan k'a labɛn Cheikh Thiro ani Selim Keita fɛ u laseliw kɛra u ye ne Kiyatu Tarawele
fɛ a ma laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw télévision ani radio siraw la ni tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. ATT Junior ne b'a ɲini balima cɛ ni muso fɛ bɛɛ ka farafina fɔli waati lamɛn sibiri kari tɛnɛ ani raba k'a daminɛ 13h ka na bila 14h la 102 FM VOA Afrique.